Ko k'a fɔ ko dɔnnibaa dɔ b'a baara o ye, ko u ti jɛn n'o ye, k'a fɔ o ɲinta de bɛ k'a rɔ, k'o ti kɛ. A ne ko rɔ, n ko ala kana ɲɛ. Sanubɔlaw caman mana jɛ ka n'i fɛ, olu b'i janfa dɛ, i b'i janto o la. Maa min bɛ yen ni sanubɔ mansin ni fɛnw b'i bolo, n'i b'a fɛ k'i dɛmɛ, o tuma na sanu musaka baara min bɛ kɛ o la, yɔrɔ n y'a fɔ a bɛ baara ɲagaba la, musaka min bɛ don ale la 40 000, i pɛrɛ o kan, i ka wele, n b'i dɛmɛ o la. Sanu m'a sɔrɔ ɲin da ka karɔ fana, wala o baara bɛɛ ten. Ayiwa, an tun y'a jigiya fɛn o fɛn y'a tɛmɛ. An bɛ sigiyɔrɔ min na, Muntugula farada ani Muntugula yɛrɛ dara, a duguw bɛɛ lajɛlen bɔra ka na bali, a kɛra bonya bɛɛ ye. U ka jeunesse ɲɛmaw an'u ka alimamiw bɛɛ ma, u y'u seko kɛ, i y'a faamu, ka bɔ dugu caman. Donc u nana an dɛmɛ. Joyilakaw ɲinan ma kɛ Banikɔkaw kɔ, olu camanba de nana ka na ko in yɛrɛ baara bɛɛ daminɛ. Maaw y'olu sɔrɔ ala yan, an y'u fo k'u barika da, Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Mawuludu in kɛra hɛrɛ la. Donbolo min jira u ma Seko Amadu fɛ, n'o ye Ala deli ye, Ala k'u mako ɲa. San wɛrɛ ta, jama ye girinni min kɛ, a tɛna kɛ ten. Ala sɔnna, bɛɛ b'a sɔrɔ. Minnu mana na joona, an b'a d'u ma, minnu mana n'u kɔ, an b'a d'u ma. An bɛ bɛɛ b'a sɔrɔ k'a sɔrɔ jama ma girin. Ala deli ninnu, bɛɛ b'a sɔrɔ. Wa n bɛ Ala deli fu di maaw ma. Mun kama? Dɔnnibaa min Ala ko n'i ye dɔnni dogo, k'o ɲin tɛ alijinɛ ko rɔ. An b'a fɛ ka dɔnni di maaw ma, an yɔrɔ ka bonya lahara don. Dɔnni si tɛ yen ko ne b'a kɛ n yɛrɛ ɲɛ n ka so, ko n t'a di adamadenw ma. Min m'a yira ne la Ala fɛ, ne y'o kɛ n ka so, ne bɛ tila k'a di maaw ma. Ne bɛ fɛnw kɛ maaw ɲɛ, n t'o kɛ n yɛrɛ ɲɛ, sabu daliju dɔw bɛ yen, n'Ala y'i kɛ mɔgɔtigiba ye k'o d'i ma kaban, kana ɲɛbɔ o fɛ bilen. Nafolo haya ninnu filɛ nin ye, ne tɛ nafolo sɔrɔ jama la, k'a sɔrɔ bonya la, k'a sɔrɔ dawula la. Ne kan ka Ala fo o la. Wari t'o jɔyɔrɔ ɲa, hali ni miliyari b'i bolo, a t'o jɔyɔrɔ sɔrɔ. O tuma na, n bɛ maaw fo o la, ka télévision mɔgɔw fo. TV Zara ye baara min k'a la, an y'a ye. A ye baara min kɛ, an y'a ye. A y'a bɛɛ bɔ, hali ni ɲinɛni dɔ bolila ka tɛmɛ, a y'o filmer k'o bila. O tuma na, TV Zara, a ni ce. Ala ka barika don télé in na, Ala ka wasa. A y'a bolo ja. N bɛna dugawu min kɛ ni diɲɛ kama ye, maa o maa ko ami, Ala k'o mako ɲɛ. Tɔɔrɔ o tɔɔrɔ b'i kan, Ala k'a wuli ka bɔ yen. الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب مقر والناخر وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب في التمام وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب رمم الأزرق وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد الكريم محمد الأمين حبيب الله صفي الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا نسألك يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا حكيم يا الله يا فتاح يا الله يا عزيز يا الله يا حميد يا الله يا صمد يا الله يا وحيد يا الله يا حميد يا الله يا برحمتك يا الله يا ذو الجلال والإكرام. الجنات لحق ولا نار لحق والأرض لحق والسماوات لحق والسماوات لحق والأرض لحق والجبال لحق. والدين الحق واللسان الحق والمطرة الحق والنبي الحق. اللهم صل على سيدنا نبي الله نبي رحمات محمد ابن عبد الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يصف عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ala ka bɛn don soko. An b'an lajɛbaga fo Mali fan 14 bi ani Sogamadu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni Baniba Amadu. Bi an n'ale de baro la, a da donna fɛn caman na. An b'an foli bi an kanubaga diɲɛ fan o fan. An tɛ ɲinɛ Serifu musow kan, an bɛna taa Hayidara Jelibugu la ani Serifula famille bɛɛ, k'an ka Seyidu fo fan bɛɛ, Serif Sɔra Baya Hayidara, Serif Usman Madani Hayidara, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Fɛn fɛn ko b'a bɛ mawuludu kɛ Mali fan 14 bɛɛ, an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen, barika tugu ni duwawu don, an ka foli b'u bɛɛ. Sogamadu, k'i yɛrɛ fo ani délégation nana i ka mawuludu kɛnɛ kan, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Siyɛnsu ko ani karamɔgɔ fɛn fɛn nana, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Tiɲɛ don, Hayidara kan ka fo. U bɛ fo. Mawuludu a tun bɛ kɛ ka kɔrɔ, nka ale de y'a jira k'a jira kosɛbɛ, a bɔra ale de la. An bɛ Hayidara fo ka Hayidara nɔfɛ maa bɛɛ fo. Bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. K'a bɛɛ lajɛlen fo, u ni ce, u ni Sirifu kanu. Ala ka barika don u la. Sali ala nabi. O la k'a fɔ a bɛɛ la, asalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh. A k'an bɛ diɲɛ wagati.